forum douane entreprise ale ta ko filana o kolumukarulu kɛra an ka ministre ɲɛma fɛ tarata tɛmɛnen an ka jamana u kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ caravane de soutien na o kɔni dayɛlɛla bamakɔ kɔnɔna na min ni a kɛra sibiri tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ bamakɔ la fo ka taa se welesebugu ma an ka kunnafoni dila ye mun sɔrɔ an bɛ tila ka olu da aw kulo kan n'a tɛmɛna ka bɔ yen nin ye muso dɔw ye minnu kɔni faralen don ɲɔgɔn kan k'u kɛ kulu ye bamakɔ kɔnɔna na ni olu ka baara bɛnnen don mɔgɔw ka mobiliko ale ni motokow ma n'u bɛ yala kare ni kare kin ale ni kin dumuni dun ka taa maaw ka olu ka mobiliko ni ne bɛ suina bakurubaw ye an bɛna mun fara ɲɔgɔn kan k'olu di aw ma sɔɔni an balima bamanankan mɛnlamɔgɔw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakurubaya la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kunun tarata ye février kalo tile 15 san 2020 ale kɔni ye forum douane entreprise o ta ko filanan baaraw olu kolomukarilu ka o kɛ kunun mun bɛ tali kɛ hôtel dɔ la an ka jamana kɔnɔna na Umu Kone ale bɛna walawalali di an ye a ko ɲɛw la ni lasigi kofɔlen min filɛ ni o kɔni bɛ ɲɛsin ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min kɔni ye douane ale dɛmɛbagaw ye an ka jamana douanier olu ka baarakɛlaw ma ni a bɛ ɲɛsin jagofɛnw fo ka taa se u ka logiciel kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ ni o bɛ ɲɛsin kunnafoniyaw ma yasa hali bi ka an ka jamana ka ale sɔrɔ ko o yakubaya a kɛnɛ kan minisiri ɲɛma a kɔni bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka furancɛ fanga ale ɲɛma ma colonel Asimi Goita fo ka taa se gouvernement ani an ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ani fɛn min kɔni opérateur économique ye ka da u ka wulikajɔ yasa ka an ka jamana kɔnɔdenw kɔni balo minnu bɛ yen nɔ ni maa kɔni mako bɛ jɔ a la sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na yasa u ka jamana kɔnɔdenw labɔ hali bi minisiri ɲɛma a kɔni bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka douanier minnu kɔni sara fasoko la ani ka hakilinaji kɛ jamana kɔni o tɛna ɲinɛ ni ma kunun kɔni kɔ logements sociaux o kɔni kun lisi bɔra ka a di maa minnu ma a yira k'a fɔ ko bisibasa ko olu donna a kow la a gɛlɛya minnu olu bɔra fan jumɛnna fɛ mun bɛ tali kɛ Gimbala Burama Sibila ni ale ye bénéficiaire ninnu u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye a ye kuma in ko u jaabi Cheick Kulibali ale ka kuma galagani la to min n'a lisi bɔlen filɛ nin ye vraiment ne kelen na la n tɛ se ka ɲugun yɔrɔ si sɔrɔ nin ko la ka da fɛn dama damaw kan logement sociaux maa mun tɔgɔ b'a la maliyɛnw don maa mun tɔgɔ b'a la hakili la u bɛ se ka logement sociaux sara maa mun tɔgɔ b'a la hakili la dɛ so t'u bolo logement sociaux sariyaw bɛ mun de fɔ ko maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka kan logement sociaux ɲinini na i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o bɛɛ lajɛlen de ka kan logement sociaux ɲinini na donc du coup sariya sɛbɛnw bɛ mun fɔ tuguni a fɔra hali jamanakuntigi hali ministiri hali directeur ni e ko ko logement sociaux ka di ye i b'a condition rempli n'i y'a ɲini ko a ka ɲi ka di ma mais ne hakili la bi ni o yera ministiri bolo ni o yera président de la transition bolo o man ka kɛ mankan ko ye dɛ o tuma président de la transition ale tɛ maliyɛn denw fɛ wa ministre tɛ maliyɛn den dɔ ye jusqu'à fɔ dɔrɔn famaya tɛ mɔgɔ bɔ maliyɛn denya la wa fantandenya fɛnɛ yɛrɛ tɛ mɔgɔ bɔ maliyɛn denya la famaden t'i kɛ maliyɛn den ka tɛmɛ fantanden kan an bɛɛ ye maliyɛn den kelenw de ye du coup maa mun fɛnɛ réellement n'u u ye logement sociaux in sɔrɔ ala ka u damu a kɔnɔna la franchement an bɛ se ka fɛn fɛn fɔ o ye nin ye o bɛɛ kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw u ye baara kɛ parce que baara ye jumɛn de ye maaw k'u to tɔɲɔ kɔnɔna la ka na so ɲini ka d'u ma o ye fɛnba de ye adamaden ka diɲɛnabɔ la bi maa mun tɔgɔ bɛ nin lisi in na hali ni ala y'u ka kalifa minɛ u la sini u ye siyɔrɔ sɔrɔ siyɔrɔ ko tɛ kulonkɛ ko ye dɛ donc ni mɔgɔ mun bɛ fɛ ka wuli ka adamadenw bɔ u taabolo kan an b'a ɲini u fɛ qu'ils reviennent à la raison
logement sociaux a fɔra ko mɔgɔ tɛ bila kɔnɔ luwanse la sariyaw ko n'i y'a bila luwanse la a bɛ minɛ i la i ye maa min bila kɔnɔ luwanse la a bɛ di o ma donc ni n ye faamuyali kɛ il faut que ɲɛmɔgɔw u k'u tulo dayɛlɛ k'u ɲɛ dayɛlɛ ka kow lajɛ ka kumaw lamɛn ka ɲa k'u analyser mun de ka ɲi ka kɛ maa mun n'u ye logement sociaux ninnu minɛ ka bila location na même si ni mani militaire de bɛ na maa mun bɛ so kɔnɔ ka so in yɛlɛma ka kɛ olu ta ye maa mun y'a bila location na ka sariya busan yɛlɛ u kan. N'an bɔra dugu kuma la an bɛna kɛnɛya ko kuma la an ka jamana kɔnɔna na ŋunuŋunukanw olu kɔni tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko sɔrɔmuji ko o dɛsɛ k'u bɛ an ka jamana kɔnɔna na o de siratigɛ fɛ kɛnɛya minisiri madame Jamilatu Sangare ale kɔni wulila ka i sɔnɔ bila ka taa pharmacie populaire saba la Bamakɔ Mali faaba kɔnɔna na ka taa kuma in ka a sɛgɛsɛgɛ ka a ɲɛdɔn Umu Kone bɛ mun sɔrɔ k'o fɔ an ye an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka minisiri ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya ko koɲɛw ma madame Jamilatu Sangare ni a kɔni ye taama kɛ ka se pharmacie populaire an ka jamana kɔnɔ ni ale kɔni bɛ kanadigiya taama kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka taa i ɲɛda nin yɔrɔ kofɔlen ale kan. Taama minnu kɔni senfɛ ni a kɔni ye jateminɛ kɛ k'a fɔ fura minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ale la o fura ninnu kɔni bɛ ma hakilisi kunbɔ sabula fura ɲumanw don wa a bɛ an ka jamana kɔnɔdenw labɔ. Kɛnɛya minisiri kɔni sa min hukumu kɔnɔ kɛnɛya minisiri kɔni ale foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin pharmacie populaire mɔgɔw ma sabula a kɔni ye a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ sabati yaasa an ka jamana ale bɛ se ka hakili sigi fɛn min ye furako ale la. O tɛmɛnen kɔ fɛn min pharmacie populaire mɔgɔw kɔni ye u ye hakili sigi kuma fɔ ni o bɛ ɲɛsin ka jamana kɔnɔdenw hakili sigi hali bi furako ale ta fana sabula o kɔni ye a yira k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔni sigikunba o tɛ taa ni kɛnɛya tɛ ni o dɔ kɔni ye furancɛ fanga ɲɛma ale haminan dɔ ye. N'an bɔra kɛnɛya kumaw la an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la olu bɛna warawara Kanja Tarawele fɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Kayi sigida 8 dolantanaw kɔni ye dɛmɛ dɔ sɔrɔ mayo ani ballon kɔni na sibiri tɛmɛlen février kalo tile 13 san 2022 min dira jɛkulu an b'i kɔ maaw kɔni fɛ yaasa ka Kayi sifinaka ninnu kɔni dɛmɛ ballontan kɔni taɲɛ la. Nin dɛmɛ di kɛnɛ kofɔlen kan Kayi maaba caman tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na politiki mɔgɔw ani u ka sigida ɲɛmaw wa ne sifinaka ninnu kɔni ye an b'i ko jɛkulu maa ninnu kɔni fo kosɛbɛ u ka nin kɛwale in na. Halisa an bɛ to Kayi marabolo kɔnɔ pont dɔ kɔni barali daminɛna Kayi dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na kunkoto kɔ kɔni sanfɛ n'o bɛ Mahina sigida kɔnɔ ni a baara kolomokariliw kɔni kɛra sibirido février kalo tile 12 san 2022 kasabi min kɔni bɛ ka don nin pont kɔfɔlen kɔni baaraw la o ka ca ni sefa wari miliyɔn 6 ye. Maa minnu kɔni ye u bolo fara ɲɔgɔn kan ka nin wari kofɔlen bɔ o de bɛ tali kɛ Mahina mairie ani a sifinakaw ani Mahina ka den minnu sigilen don jamana kɔ kan fo ka taa se manganiya ɲumantigiw fana ma. Nin pont dilanni kolomokarili kɛnɛ kan Mahina maa caman tun bɛ fo ka taa se Magadugu dugu ɲɛmaw fana ma ani Mahina n'a lamini dugutigiw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Kulikoro kɛrɛnkɛrɛnnenya na Banabakaw fɛ yen nɔ. Sira min bɛ Sirani ani Tubakɔrɔ kɔni fara ɲɔgɔn kan o sira kɔni dilanniw kɔni tun bɛ sen na karido février kalo tile 13 san 2022 Banaba sifinakaw kɔni fɛ. Nin sira kofɔlen kɔni bɛ taa kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko kɔni de la min tun tiɲɛnen don kosɛbɛ a bolibagaw yɛrɛ ka ɲɛfɔli la. O de kadara kɔnɔna na sa Sirani ani Tubakɔrɔ sifinakaw kɔni jɛra ka bɔ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka nin sira kofɔlen kɔni dilan yaasa u bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya. Nin de bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. O kunnafoniya kelen o marabolo kunnafoniya o de bɛ taa ni an ye an ka jamana kɔkan kibaruyaw la Fatumata Jalo. Ikokan kibaruyaw la an bɛ an kunda Burkina Faso ale jamana kɔnɔna na. Bamancigawale maaw kɔni kan ka dakɛ ka ɲɛsi Burkina dugu dɔw ma ni o bɛ tali kɛ Tibadi, Folpodi, Bonkanda fo ka taa se Umpunde ni ale dugukɔnɔmɔgɔw ma. U ye a yira k'a fɔ ko o maa ninnu kɔni ka wuli ka bɔ o dugu ninnu kɔnɔna na février kalo tile 13 tɛmɛnen. Ka kɛɲɛ ni u ka ani bagabagali wale ninnu ye yen dugukɔnɔmɔgɔ caman kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ni ka u kunda Fadaguruma ale dugu kan. Wa bamancikulu maa ninnu ye u ka nɛgɛjuru siraw sɔrɔlu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ.
Sénégalais ka fintigilaka ma 7 minnu tun minɛnen Casamance bɛnbakɛwale walemaw fɛ olu kɔni labilara ka kɛ ni tɛnɛndon février kalo tile 14 ye. Maa min bɛ ni bɛnbakɛwale walema ninnu kɔni ɲɛma o de ye Salif Sadio ye. Ko ni a ta k'a lajɛ Casamance kɛlɛw kɔni wulila kabini san 1982 wagatiw la ka sababuya kɛ kulu dɔw ka laɲiniw ye minnu ni olu kɔni ma se ka sabati ni hali bi o kɛlɛ ninnu kɔni ma se ka ban. Ame an kunda Nigeria ale jamana kɔnɔna na. Nandi kanu ni ale ye Siya Biafra Ipo maaw ka ɲɛmaa ye ale kɔni welela ko kura u ka kiri bulonba maaw fɛ. Ko ni ye a ta k'a lajɛ ni ma kofɔlen kɔni minɛnen ka sababuya kɛ binganikɛwale ale ni janfaciyawale dɔw ye. Min ni o kɔni kɛra sababu ye a ka Siya maaw ye binganikɛwale ta ka maa dɔw sɛgɛrɛ ni san laban ninnu na. Ame akuncani Ethiopie ale jamana ye. Ethiopie premier ministre ni o ye Abiy Ahmed ale ka fintilakaw kɔntina na u sen don Bamacikulu maa 2 ninnu kɔni ka kɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye TPLF kulu maaw ye ale ni Afar. Ko ni a ta k'a lajɛ ni kɛlɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa 300 kɔni lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka u kunda Semera ale dugu kan ni o ye Afar ale faaba ye. Non sigina kana nga jamana konna kibariyaw la amina kuma caravan do ka muni ublano senka yasa ka demedo anga tumantoro fanga nyemawi mun kera do furaje temenina o ya damne bamo ko fukata si wulise bugu anka mamu kumbe akeneka o Umar Koitaye anga jeka kasolo na genyo ko fe nintama ale ni munumunu salwin ale koni tile flan ta ko folo o tama sen damne na Tour d'Afrique la ale me Bamako kinduru na la ningi kunda wulise bugu kan Mime kati o cercle konnana Kulukoro region na walasa ka se ka wele se bugu la sɔrɔ nin taamankɛla ninnu kɔni tɛmɛna Sanakɔrɔba fɛ Panakɔrɔni ani Jalakɔrɔba ɛri damadɔ olu kɔfɛ u sera ka se dugu kɔfɔlen na n'o ye Welesebugu ye Welesebugu dugu kɔnɔ lakɔlɔsiliw fɛ an sera ka ye k'a fɔ a bɛ komi Welesebugu ka dɔw olu kɔni tun bɛ faama minnu ɲinina u ye olu lasɔrɔ o de y'a to u fanga an'u ka dɛmɛ siga foyi tɛ min na u y'o ta ka ɲɛsin furancɛ fanga ma. Asimu an bɛ min fɔ Asimu ye o ye a kana siran cɛbakɔrɔ tɛ siran na quoi a bɛ baara min kɛ a ka continuer n'a baara ye n bɛ kangari min fana da ye sani ka taa yɔrɔ jan yala minnu bɛ ka bɔ k'u bɛ ka manifestation kɛ u ma fanga de mara ka tɛmɛ wa mun bɛ kiri mɔgɔw la n'u tɛ mɔgɔ ninnu ɲininka o darɔ kan na an bɛ fanga min kɔnɔ n'o ye transition ye anw sago ye min ye a ka kɛ ten anw sago ye min ye a ka kɛ ten o ko ka nin bɔ yen hali ni nin bɔra yen nin mana taga yɔrɔ min an bɛ ni transition bɔra yen a mana taga yɔrɔ min n'a y'i présenté tun an y'ale kelen de kɔ ba kama sɔrɔ min fɛ an ma fanga sɔrɔ fɔlɔ min b'a ɲɔgɔn bɔ. ne bɛ se ka min fɔ transition ko nin na u ka transition mɔgɔw to yen fo ka taa se u bɛɛ kɛ sama don min mɔgɔ tɛ ni mɔgɔ ninnu fɛ maliyɛn t'i ye an somɔgɔ caman salen kuran fɛ ni nɛnɛ ka na kisi o ma ni min ko i t'o fɛ e tɛ maliyɛnw fɛ yen. Min ye parti politiques olu min y'a yira k'a fɔ olu tɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw t'u lakodɔn marisikalo tile 25 kɔfɛ k'a fɔ k'u ye jamana ɲɛmɔgɔw ye o kow fana kan ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu u bɛ laselikan ye. Min ye politiki ye min bɛ politisiyɛnw kɔnɔ k'a si maliyɛnw ma an sigilen tulo b'u la u bɛ ka janfa min na bɛn a janfa an sigilen an y'a bɛɛ mɛn olu tɛ u ka famille an sigilen bɛ k'u lajɛ n'u y'a kɔrɔbɔ don o don u bɛna dɔn maliyɛnw sigilen bɛ ka min makɔnɔ an bɛ ka min f'u ye tulonkɛ kuma tɛ dɛ an bɛɛ b'an ni di Mali ko de la politiki tɛ Mali ye u k'a bila u kunna Mali tɛ politiki ye. Hakilintanw k'i kɔfilɛ dɛ a k'i kɔfilɛ an ka to ninnu kɔ f'a dan n bɛ min fɛ k'a f'i ye o de. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin taama in sago wɛrɛ bɛ kɛ ka taa Buguni. Ni dɔw n'olu ka wulikajɔ bɛ kɛ yaasa ka dɛmɛ don camancɛla fanga olu ɲɛmɔgɔw ma dɔw kɔni olu fana bɛ wulikajɔ la an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na ka taa kin yaasa ka yala mun bɛ tali kɛ u dayirimɛ ɲinini na ka o sɔrɔ ni olu bɛ tali kɛ muso dɔw la ni olu ka baara de ye ka motow ale ni mobiliw ka taa ka olu ko yaasa u bɛ se k'u dayirimɛ sɔrɔ cogo min na Umu Jakite ka kuma galamani na a kɔni ni maa ninnu u ye ɲɔgɔn ye an ka jɛ ka ka kibaruyaw lajɛ.
ni a kɔni bɛ muso caman kɔnɔ ko olu kɔni tɛ se ka baara dɔw kɛ ka sanga ni u ka lahalaya ye ni kɔni ye a ta k'a lajɛ hali bi bi na muso dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ k'u cɛsiri walasa u kɔni bɛ se ka bɔ nɔgɔla cogoya min na ka sanga ni o ye an kɔni ka munumunu salo sera muso fila ma ni an b'a fɔ olu ma ko laveuse ambulante ni olu kɔni ka baara ye ni to fo ka taa se mobulu ma o n'a ɲɔgɔnna caman ka taa olu ko ni kɔni ye a ta k'a lajɛ olu kɔni ka laɲini de ka yala minnu ka mobili fo ka taa se u ka motow ma ka olu ko k'u jɛ walasa u bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na ni kɔni ye a ta k'a lajɛ tuma dɔ la u bɛ don hali mobiliw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u kɔni bɛ se ka kiliyanw sɔrɔ cogoya min na. Cɛw b'a kɛ musow b'a kɛ mais mɔgɔ fila fila de baara in kɛ cɛw ni muso. Mobili ye 1500 moto ye 500 sisan cɛ a ka muso dɔrɔn t'a la cɛw fɛnɛ b'a la n'i b'a la i bɛ taa ka taa ɲini u ka ɲɛmɔgɔ de fɛ donc ni place dɔ b'i wele ni place tɛ yɛrɛ i tɛ wele an bɛ ji ta robinet de la. Ni kɔni ye a ta k'a lajɛ a kɔni ka gɛlɛn i ka wari da kelen fɔ ka sanga ni u ka baara in kɔni lahalaya ye. An bɛ sira kalo de la parce que recette ye 6000 de ni recette sɔrɔ recette kɔfɛ fɛn bɛɛ b'a kɔfɛ o bɛɛ y'o ta. Tile dɔ la an bɛ se ka mobili 6 ko 7 an bɛ se ka moto caman fɛnɛ waati dɔ la an bɛ se ka taa 2000 ni 500 3000 ɲɔgɔn an b'o sɔrɔ a fanga ka bon a ma dɔɔni mais i n'a fɔ a fanga ma bon fɛnɛ ne ka wele ka ɲɛsin musow ma muso bɛɛ fo muso bɛɛ k'i jilaja ka fɛn ɲini de ka fisa. Cɛw ni musow taala ye ɲɔgɔn dɛmɛ la de. Ka sanga ni o ye nin bɛɛ kɔni b'a yira na k'a fɔ hali bi ko musoya ale kɔni tɛ fɛn fitinin wa n'i ye a ta k'a lajɛ ni muso kɔfilɛ ninnu kɔni bɛ a yira musow la k'a fɔ ko hali bi bi na musow kan ka u cɛsiri walasa jɛma bɛɛ bɛ se k'a dɔn cogoya min na k'a fɔ ko muso ale kɔni tɛ tulonkɛ fɛn ye. Ne ka ɲɛ muso la kanu ma dɔn ko ne ko a dɔn b'a la foli ka bɛna muso ye ko bani ka muso la kanu ye. Awa musoya o tɛ fɛn fitinin ye wa musoya o tɛ kulenkɛ fɛn ye o de siratigɛ kelen na i b'a ye k'a fɔ baara bɛɛ ye baara lankolon tɛ wa cɛ baara muso ni kɔni kɔkɔ da a kɔkɔ la i bɛ se ka nɔbɔ a la an balima lagɛlikɛlaw o de bɛ dɔn sigi bi kunnafonidiw la bamanankan na aw ni ce an lagɛli la. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.